Jalagun ale filɛ nin ye ba joli b'a cɛ ma. Kalanyɔrɔ min bɛ yen ale kɔni jɔra fondation min fɛ o de tɔgɔ ko fondation Karama. A sifinnakaw olu ka kalanso kɔni olu bɛ kalan kɛ classe kɔnɔ i n'a fɔ denmisɛnnin tɔw nka danfara b'ale ni kalanyɔrɔ tɔw ni ɲɔgɔn cɛ sabula classe kɔnɔna kɔfɛ a denmisɛnninw olu bɛ kalan kɛ i ka dɔn k'a fɔ kɛnɛma wa u bɛ baaraw dege. Amadu Dunbiya n'ale ye karamɔgɔ ye nin yɔrɔ kofɔlen na ale bɛ dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna. An ka école la an bɛ don classe kɔnɔ ka cahier ni livre dayɛlɛ mais an ka baara caman fanba bɛ yen an b'a bɛɛ kɛ kɛnɛmana la même an ka mathématique ni jate bɔ fɛn ninnu an b'a bɛɛ kɛ kɛnɛmana la bon an ka enseignement c'est active quoi pédagogie active le don quoi an bɛ baara kɛnɛmana la kosɛbɛ ka tɛmɛ classe kɔnɔna yɛrɛ kan. Ni sɔgɔmada in na sa denmisɛnninw kɔni u sigilen don Amayisata Salamata kɛrɛfɛ a bɛ ka kan gɔni fɔ a bɛ ka ziiriw ka u daw ye a bɛ ka kisaw fɔ u ye o la sa kun jumɛn na nin bɛ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na ziiriw u bɛ da denmisɛnninw ye nafa min bɛ o la Amayisata Salamata ale b'a da don la k'o ɲɛfɔ an ye. Danfa camanba de b'a la parce que ko kelen subaga yɛlɛma ko kelen o tɛ subaga ɲuman ye f'i ka i yɛlɛma fan caya u bɛ dege ziiri fana na ka maaya taasira ni adamadenya sira don u kɔrɔ parce que i mana kalan cogo o cogo n'i ma mara ni ladamu ni adamadenya taabolo ɲuman sɔrɔ cogo si de la i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ parce que i bɛ t'i ka baara ɲuman dɔ tiɲɛ i ka marabaliya senfɛ mais n'i ye adamadenya taabolo ɲuman sɔrɔ a bɛ se k'i dɛmɛ ka fɛn caman kɛ o de kosɔn an y'an basé ziiri ani an ka laadala kow kan ka se ka denmisɛnninw sinsin kosɛbɛ. Ale kɛrɛfɛ dɔɔni Amadu Dunbiya ale ni a ka kalandenw olu bɛ bɔgɔla baara la u bɛ ka dessin cɛɲu olu kɛ finiw kan o la Amadu yɛrɛ bolo kalan kelen kɛnɛma fɛn don a bɛ denmisɛnninw dege baara la nka a b'a to mun kɔni ye u ka mara ye n'u ka sigida u bɛ se ka o lakana. Amadu Dunbiya an ka lamɛn. Bɔgɔla baara an b'a technique yira denmisɛnninw na bon nafa b'ale bɛ bɔgɔla na a b'an dɛmɛ fana an ka environnement ninnu an bɛ se ka préserver cogoya min na quoi parce que bɔgɔlan yɛrɛ bɛ travail environnement ne don. Salimata Darame ale ni a teri dɔw olu kɔni bɛ bɔgɔ baara la u bɛ ka dagamisɛnninw u dilan u n'u ka karamɔgɔ a bɛ k'u bilasira. Salimata yɛrɛ fɛ nin baara min filɛ nin ale bɛ ka kɛ kalan kɛrɛfɛ don n'a nataw la a bɛ se ka kɛ sababu ye ale yɛrɛ ka se k'a yɛrɛ ta ka jɔ n'a ka musakaw ye ka sabu kɛ nin baara in ye a bɛ ka mun kalan. A bɛ nafa y'an ye parce que an dege an ka nafalan de bɛ bɔ a la n'an dege a bɛ se ka kɛ hali n'an ka mɛtiri ta an bɛ ko dɔ k'an yɛrɛ ye n'an degera nin na sisan hali an bɛ se ka fiɲɛ belebeleba yɛrɛ dilan an yɛrɛ ma ka sɔrɔ mɔgɔ ma an dɛmɛ. Jalagun kalanso jiyɛlɛ min tun kɛra samiya fɛ a tun kɛra sababu ye ka kalanso fan dɔw bin o la sa lasigiden minnu bɛ Mali kɔnɔ jamana wɛrɛw lasigidenw olu kɔni y'a ŋaniya ka taa sefa wari miliyɔn 2 kɔni k'o di kalanso in ma walasa u bɛ baara min na a baara ka se ka to sen na wa jamana fan caman ka se k'i ɲamada nin baara in ma k'a ɲɔgɔn na waleya u ka sigidaw la. Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.